الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. كل نفس ذائقة الموت وكل من عليها فاني كل من عليها فاني. إن لله وإنا إليه راجعون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أم بدي إسلامي أم بدي مليون jamana kono akoka fulini tanuni barka dan walin mondo bi nyama kakayeni anga gam gami jamana kono bi no ye ambal make ananga jamana kundigi koro no ye el hajj Ibrahim Bohar Keta daba maga wele usoro min to saya kabe dimashi doima mbade bisu madaina kabe nazara kalu klita ani woro yani sa kalu folo sa bafla ani muga ani fla mbado ni tashiye ni miri ko bay waniye famu yali ko bay jamana kono minganga mo stra minganga mo joro minganga mo miri anga jamana kundi koro el hajj Ibrahim Bohar Keta daba maka wele usoro jamana kono mbade niye jamana kundi korode daba maka wele asro ninganga aw meri jigi shu chamana jamana ngono anni anga fama koro chamana minum bina ninganga mo stra alaye ninganga mo stra jamana ye ninganga mo were blani mangala je kono ani kabla konnana. Ibrahim Bohar Keta ale bagena le 9 janvier 1945 akara kuchala kawfin. Ibrahim Bohar Keta aye kalambau ke jamana kono ana kwakan aya ka bagi diplôme de soro lycée Terrazon Funjer de Bamako 1965 la mbadu Ibrahim Bohar Keta kara jamana président ye élection de la ma kara président ye 2000 kara le 4 septembre 2013 mais Ibrahim Bohar Keta ikado kudeta kerala anga jamana sarasiu fe kasawu ga jamana geleya ani jamana toreyaw ani jamana dekun ani actualité wore tugoya awa asabu kera oye anga militaire oye kudeta ke anga president korena ka bo fagana aga faga yelamana aywa ikado kasro julima bo ikado kafo foi matien wa foi make mona fe o président koroy daba maka wele de flek soro sisan ni alaka je ka shito sambi wala ani sa worola anga jatiyawla président goro ka fatuli bi amiri jigi président goro worola wa ba amiri jigi kuba worola anga président goro Amadou Tuman Touré ali fana fatura kome aba kalama tugumina abo chukili la kun anga fama do présenté nga fanganyi nakuno Sumela Cissé abebo ka fatuli kalama abo chugula général Moussa Traoré o fana ka fatuli bebo kalama nimi muira mali fangana nimi muira mali dona saya yi chenyi ambe bisa wa ambe sigime ka saya kono amana ke chugula matmamna naya ye saya binyi shi aka groupe madu wati ye do farali aka chestri ka nyumayala wati do farali aka nyumayaka anaka basika wala sa aywa nawbi saddo me basura ni ala banyo be anga bare wajule ni karamugo klenzara ka dore sa karamugo minum be nulu ka bare cheni me rubi karamugo wolo yerela amu wele do ngu ka strala nye sabu ngu sayaye wajibi min wati na abanga bunala sayaye wajuli dai o kanga mo waju sabu ala kira ka puma sallallahu alaihi wasallam akwa bitaka karamugo sabatu amule ya ko uluwe angara mo we me ko karamugo saba ko saba na ne wulbali atisoso karamugo fono ala kira ko bitaka don bawtu ya ali ulama warasatan biyai ko don bawde nabi mo cheta bawe olu de kanga mo bla strangement ka ulle kanga mo waju me ka do ko dumbalu nu ngofe ko karamo flana ko de qur'ane bangala qur'ane ba ambla sira ko qur'ane ba ladi me ko karamo sabana no e karamo labaye minti soso
ko de melakal mautu ka bara min to saya ako no de nana ko nyobi ciro no nana jigu bitige ako ni saya nana miru bi janya ko nyeju bi bo de sugumi kamngami ako saya ye hakika ye wa saya ye chenyu sabu karamo bi wajuli gaba fala ko yere sabu kala do ba fo taga bongna de chetani o kesa so hanno kala galoye o kuma yi galoye ka fo taga bongna chete hanno tilamo de galoda karamo la mbadi wa bisigo fo kateme wa fendi bola wabo chogola ni kurane ko anga dabla do ba ke fendi bo fanana mais ni saya meleke moti nana do faga awla febi bo wala odo okuma karamo min to saya ode sira el hajj ibrahim bukhar ketama ni sagani na ka nyini jamana dum fe ka nyini jamana famu fe surtout malibi yoroni mina sisa anga dusukun ke kele anga yafa nyuma anga nyum blasra anga nyol labi wala sa jamana mi saka bonin gele kono chogumina an kana futne puma fo anga na balo puma fo wanga na nyondanga wa ko fe même profiter président ka saya kuna foni konnana ka fo jamana dewni ni wati na maliyo kudu anga an kono shi sisa kuna foni mun meddi maliko kunga arajo la ani internet ka ani yani television la ani la halala nami kuna foni soro jamana ko kunga anga hakli do akoro kosobe parce que faso de jugu do de be minu nga bare kuna foni jugu fole jamana kunga kamo jawli kamo habala jawli o kuma anga an ko shi kosobe kuna foni ko bina kunka o ko to ngo fona anga nyere ko shi dola o kagele na breze o de image ko abina video kungurnu zoro mo ko kun ka fo soro su ya dota o ma ka fo mo ko do kerata o ma ka fo messenger do do jamana ko na ko do mun na ka soro abati chenye ka soro mo suru chenye la adowe halim mali image ta dowe adowe an krefe jamana ko image we do wala bisa mali ga image nga chamaye krefe jamana image wore wa halin min gara mali image ba soro lu chamaye image ko bawe o kuma nin kenen ka amba nyina nga jamana famu fe ka nyina nga jamana do fe nami kuno funi fo anga foni chenye nami kuno funi lame anga lame ni chenye wa nami kuma kuno funi ka akafra ya sege wa an kana foi bla internet nunga ka mina Facebook la kana TikTok la kana YouTube la kana WhatsApp la kana radio la anga foi bla kono ni mi sege jamana do habala jawuli ninga jamana do fana dusukun kamgami anga na so uma mbade mbo foko tanga si ko tamakiya bo malde brajile la jamana nyanta de nanyanke akono ka glan anyo kayire jamana nyanta e nanyache anyo kanyire la faso foi tamle lim faso kelingo anga glan sikola no kara nyini ve brajile bisro anga fama ko lim fatura o sembora malikula ka fo president ya dota no ibrahim baraketa yi mana aya bota jugumana mbade niyo sembole akula bado atobe eni nimmi mulo asisa kafara nuni oluka anga ke ladriye anga ke nyimangele anga ke bar nyimangele faso konnana domina nami bi obi nyima fo anga domina mi bi obi dugo kanye domina mi bi obi ala welanye domina mi bi wa oba sura anyu bla strategy klenga ugal la fiati sura stra mi ve menanye chenige jamana kono nanye dasa go jamana kono naye jamana do ontonyo nanya to jamana sura suka samana mana kula wallahi domina bibbi mogo do na yelela domina bibbi dugo tuna kiye domina bibbi barkata tuna kiye domina bibbi wali man don tuna nyishima domina bibbi bisaka degun chama soro lahara o dabarate kabur la o dabarate jeyela la ya mungtu mat na fila ka so ge ga bare juye e ga faso de juye ani ga da zago ni ka cheni amu fanga president be watameni ani minum be bi ani yani minum na kai ambeka hagli twala adama de ni blara posmina domi se mi odo ke nymayala ladriyala jamila ani horayala wallahi ni oke ala bi deme abi korata abi sutra mais ni mo ke du ibi bidomi fena yelela odo nyinda femi ndakono mongtu na fila odo munu ye mongtu juguwe tanni na kila odo mi tanni juguwe la gosina be ga odo min nga gele min ni mo nyugu mola min mi saka ke sabu juguwe ka mo yere ka nyana ma to gele ya wol may diw nga nyana ma gele yere sale ko fa ama fanga mali famo we ambe ka je anga andu sukun ke kelini ambe ka je anga ngani ke kelini jamana in chana amena fama kelen site
mo be se ga kala turmi nga mi jamana in cembaga nga famade masro min zera ga doba cenna o de anda bali ba me bi ame faga min bolo beno sordasi we o bi ga ngustego ke ambe bo kalama sino anti ga fama kelenfo ko min ne kara sababu ye ka jamana in ce nga masa ga famade soro mi se ga tuga ke kan yere tay kan ga haka nyini awa ka jamana do nga ben nyini ka jamana do nga kele nyini ku gal lafiya nyini amode soro ko ngan wati na sa sordasi mun manguna obu sekola ambe ba kalama o ma ba nyini sordasi fe ali bi ku jija anga dugo ye shuni kle ame kla ga dugo ge tabas la me shube ame kla ga dugo ge jamana nyi fana ani nasara jamana mun ma fe anno karnya no france kam mun ma fe anno olu nana ku bina andeme kaba go babe france ka demeni konnana min gabbo abi sanza babbo bi maliko france ka ta kabo e malla me france ma se kata wati na fana kuma kile do ka ceya france kata france tikata mbade era mi hakili tige emi famu kale emi kodo mai eki mini tande e bori ka so kibina mo deme afasula atiki ko ndoyi kanande me bonga so e masaka bu ka so halbi sanjur juri e ba me bolla kore en na me jelli mina e ka balo soroto la koni wal ma kore na me kele mi folla ko ba e reka mission to la koni note afara ka bo ite bo me ni e tika saka bo sanjur juri est ce que e yere tiga na fada sura ala malite min kalama wal ma e yere tiga balo ni ne la bado hakli duwo kan hakli mun ya ninganinka ami dugo ka nga tabas la me shube ami dugo fana ke anga sorasi fomu fembina jamana kono luye usego ke jamana ko ina ami dugo ku yeni kaninka o ko fe fana keninga ami fulini shi anga torbama luye anga kaidi zamzami yu asayidi sharifu usman marani haidara shijani kenya la bangun mani lafiya ala ko di anama karamo karanya mo nyama ama ala ka anyira ko ko mo nyama ala ka ambalo chenka ala kan fatu chenka kan nyini ala fe jamana ala ka kishi jamana ala ka do dakle ve ka bo dakle ve jamana famu ala ko gella dirwe jamana donbo ala ko gella dirwe ala ko kariya ya rabbi ma anyani ala fe ala ka ke koson be koson jamana ala ka do dakle ve ka bo dakle ve ngado anga fama minu fana bina nu sego ke jamana kola nu ye jamana ndema woni ala cela gunoni bangi bela amani ala fe ala ka saya guma la fe minu fana ya nyini ga jamana nche anga do tiye amba nyini ala fe minu balle do olula ala ka du mandu ma ka saka segugo nga minu ye jamana nche ni cheni re ibi sarani ikaw ke walede pasanga do mali jamana kaba go mabay nyo fo mali ye nyo fo maldo nyi la hala bela anga ke fasu ve anga tu fasu ina no kera na nyini mi yobi soro wanga nyom deme ka nyom blasra anga nyom sebla ka nyom tagamne no kera an so ko bisro mali anga jamana de mali an faso de mali anga fembo yata de mali an jigide mali an deme nyomode mali an jujode mali an slotuma de mali a asulu de mali an lasli de mali an jigiye anan gono fonyo mali an kanu nyoy mali an yi joroy mali an watte nguroy mali an fasoy mali an wasuroy wo mali an jigi daroy nanya hagli to nam amin la fiasro jamana famaw ned laka kangarda do ke awi misaga ka ningene ngaya misaga ka ningene ngaya nyafo wajulla o domote ingala ka fo nyen nibru mi nglam mali tola be mali ma patri no e mali faso e nye kangarda tange jamana famuye mbinne ka saga kaya o folo e mi e pure ka do folo nyafo titri yere la no e apma asuluye ngol la dili kan senyi mimbi kanga fo mali famuye mali kula ko afolo ako fama kanga ke faso fe mali fama kanga ke mali fe aflana matu nyona wati duga kama mali fama kanga hine a fasola fama kanga hine a fasola ma fama kanga hine fasola ka hine fasola o fasola region ni fasola de ne asabana fama yere kanga bonyenyi shi fasode nga dame ani fasode nga dine anuka wa yani fasode yere dame nu bokolo fama kan wo kolosi ni ko mali
mali manga so mima ko koloshi ni go mali kan minga ko koloshi andame ani ambokolo ako koloshi ananna ako fama kan bunya ni shi jamana de bala jenema wallahi ni bi fe ka bunya ni mo bunya ala bi bunya wa mo bi bunya fana akoloshi karamo min dogale do ay mo doga mo doga ala mo bi doga meni mo bunya abi mo blo bi bunya men mo ni bi doga imana ka tugo sabu ala kira do sallallahu alaihi wasallam aduna ode ko fama kan miri jamana ka yani jamana ka avenir la wa ko fama kan miri yani fama kan miri ayra ko ka avenir la aduna muso ka avenir ko mali fama kan miri la me ko miri la ko e muyede ko de nyuma ya keliye jamana dewye ode ye avenir keto e ikademare sadi ka sojo e dewye ko te ka sojo e muso yo ko te mais ko ka hereke jamana dewye ko de ye dewye avenir. Les dirigeants doivent penser à l'avenir de leur famille en faisant des bontés au peuple malien. Voilà. Comme femme mimi maya ke mogoye ko de ye idunga avenir re fama mangala. Aworna du ako mali fama kanga jando mali damela mali ladriela ani mali yere anga la dala kula kulu bama la dala ko munu misaka sababu kanani be jamana kono kanani korbe jamana kono kanani kele jamana kono kanani fonyo be foka be re ko chere annonje ko famo ko wagli dola ama awolona ako les dirigeants doivent écouter très attentivement les peuples ako fama kanga jamana dum lame ni klo kunandi re iti barake nu ga agila be ndi ka wulame nu bitma fama kanga lame ke anga fama chama nga fanga chena u ban lame dila mogo ni bana kay ko mo lame ikay nyuku yabi cebulu asegina no e penta mi wajibi male fanga ga anga famu na jamana ga se bo lingele ngonnana o de ye ako les dirigeants doivent informer les peuples aux actualités sur tous les plans et en toute vérité ni yoro inde male fama chama nga fanga che ni qur'ana ke ako fama kanga jamana de nguna foni mu ma sene jamana kono sisa ani mungu be sisa wa akere la aw ma mere ko garafu be do rasul me mume fama shiti botul la ko nya fayna aw ma mere ko garafu be la ko sula garafu be kalangro la ama mere ko marsi be me marsi re ko muye fama de kan buka do nya fo mo woy tere la ka fo mali wani sokoma e dugumande anga docteur ko bina bara blashini ko ukala nyine muye ko bi fede don nga foroga saraka lu ta ku sege nedo ma amfana ya fu nyana nguga sabali amna doni faraka men hage ni saka faraka ko barake bara bla ku kaddo ko me bara be blati nyishini fu do ala wa fu tuna mal kono ko bi fotele la akere ka wode fama chama nga fangache parce que ubina television yala maka ku rega politique nu ka propagande dro yi ani ko ka fanga bi saka lakana chugumina ani fanga ko registra san kono dona no e fenta me wajibi ble fanga pour que hereka soro ode ye les dirigeants doivent travailler pour la nation car c'est eux qui sont l'esclave du pays ako jamana fama de kanga barake jamana yi jamana fama kanga barake jamana yi wali ka do fana ko ere jamana ka barade de fama yi jamana ka barade okuma fama kanga barake jamana yi wati dore barade ngo nanga fama bulul le fama de oni ya bi ko ki fama yi doro yi ga fanga chana fama kanga bla ko de yi foto de wayi ni foto ka barade de voilà parce que ala kira baka bunda be ala ko morni ci igana dini la se wa kira ko koni ala ka barade de wala kira barake mani kira ku yake ni patron de abi sabo bla bar la lati fu gebli no kara aka kira bi chamlu atana no labay ako les dirigeants doivent mettre dans leur tête qu'ils ont les parents du peuple. C'est ça qui manque les dirigeants, les autorités maliennes. Ko afamo kanga abla kungolo la ko ale de ye jamana de umbange bawe imma na femingi de la fama mongo ke jamana de la imma na femingi de la fama mongo ke jamana de la misaka ka noru bika toro mina jamana de nga fama jugu olu to ke uduna mali ubita sa norla mana kula kelela kelemi yere manye do wol ma nyit ka fo propagande ni jamfo ni namara kuma drona opma ka fo famo e fama kanga bla kono de et de dutki jamana de bedude wa ede fay
jamana de be ide o me iti fe mingi wulo de una ni o kana yi jamana janfa yi jamana de unja fa wa baro bi ka min gene nganga fuli be abla dele awli ci akame jin wato